Bi ye jumadon ye Desanburu kalo tile 26 san 2025 Bamako misiri jɔyɔrɔnin bɛɛlɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni fitininw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na nin ye kunnafoni duman ye k'a yira k'a fɔ min ye citerne n'o ye tajidoni mobiliw ye o caman de bɔra min ye Buguni fanfɛla la k'i kunda Bamakɔ kan nka kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ min ye nin tajidoni mobili ninnu ye u natɔ sira fɛ min ye bamaciya wale dɔ tara k'u sɛgɛrɛ i n'a fɔ mugu min bɛ ci dugumakolo duguma n'o ye min ye awa o kɔni dɔw ye kamiyon ninnu dɔw sɔrɔ yanni u ka se Bamakɔ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Bataki dɔ kɔnɔna la Mali finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a lase kunungo alamisa don n'o bɛnna Desanburu kalo tile 25 ma san 2025 k'a fɔ k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ n'o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ka wulikajɔw ye. Awa o bɛ don hukumu min kɔnɔna na o ye ɲɛnajɛ minnu tun bɛ sen na sisan n'o ye san laban ɲɛnajɛw ye. Mali finitigiw n'o ye Forces Armées Maliennes les FAMA ye olu kɔni ye bamaci wale tigilama caman de ka daga ci. O caman kɛra Mali kɔrɔnfɛ dugu ani tilebinfɛ dugu fo ka taa se worodugu caman ma. An ka kumafɔla min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni bɛɛ b'a wele ko Général Chiko nin waati in na ale bɛ kiiri ka bolo kan Sénégal faaba la n'o ye Dakari ye min ye kuma caman o bɛ a nɔfɛ ani min ye an ka dɔnkilidala denmisɛnnin min ye Sidiki Jabate ani o cɛ kuma caman kɔni fana fɔra ka yira k'a fɔ min ye Chiko ye a ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin diinɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ diinɛ o de la jɛkulu caman bɛ yen nɔ min bɛ alisilamɛ diinɛ kofɔ olu kɔni taara u ka damakasi yira sariya ɲɛkɔrɔ min ye sariya tigilamaw ye Dakar Sénégal faaba la olu y'a laɲini k'a fɔ wa ja minnu bɛ yen n'a a kumana olu kɔnɔ olu ka bila ka a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla Général Chiko a ye kuma minnu fɔ diinɛ ma n'a sɔrɔla tiɲɛ b'a la walima ni tiɲɛ t'a la. Seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛnba min bɛ ka kɛ Tɔnbukutu ale mara kɔnɔna na san 2025 kɔnɔna na o de senfɛ minisiri fila min ɲɛsinnen don awa n'o ye seko ni dɔnko ani awa bololabaara n'o ye Mamu Dafe fo ka taga se Madame Umu Salisɛki ma olu ye taama dɔ kɛ kunungo alamisa n'o bɛnna Desanburu kalo tile 25 ma san 2025 ka taa u ɲɛda min ye biennale ale kɛyɔrɔ kan min ye ayiwa Tɔnbukutu yɛrɛmarabolo ɲɛma n'o ye Banku Kante ale tun bɛ taamakɛla ninnu cɛla min ye nin taama min filɛ nin ye a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye badenya ni sinjiya o bɛ awa Tɔnbukutu mara kɔnɔna na ani fo ka taga se awa min ye Mali yɛrɛ seko n'a a dɔnko bɛ lahalaya min na sisan o de kɛra sababu ye min ye awa guwa minnu bɛ yen nɔ ni awa u turulen don seko ni dɔnko ma a bɛ se ka fɔ o guwa don sabu AES maa caman fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan o kɔni ye minisiri fila in bisimila awa ka se ka te duman wuli ka di u ma o ye Mali laada ani bisimilali min bɛ kɛ an ka seko ni dɔnko kɔnɔna na. Nin wagati in na an b'an kun da kɔ ka kibaruya kan bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ min ye bɔlɔlɔkanna taamasira min bɛ yen n'o ye TikTok ye ale bilalen ye min ye lamɛrikɛn jamana ale ka ayiwa yamaruya kɔnɔna na o de ye hukumu kɔnɔ Chinois jamana ye a lase min ye alamisa don Desanburu kalo tile 25 san 2025 k'a yira k'a fɔ ko a dalen b'a la ayiwa u bɛna bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Chinois jamana ani lamɛrikɛn jamana ka kɛ ni Chinois olu ka ayiwa sariya talenw ye ko min bɛ tali kɛ hakilina caman bɛna ta walasa min ye nin bɔlɔlɔkanna sira min filɛ nin ye n'o ye TikTok ye a nafa bɛ se awa min ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni telima min ni an b'a kun cɛ ni o ye k'a fɔ lamɛrikɛn jamana kɔni ye mugujugu dɔ fili Nizeriya ale jamana kɔnɔna na ka kɛ ni awa min ye bamaci wale groupe État islamique maaw awa olu ka wulikajɔ dɔ sababu la o de la lamɛrikɛn jamana a ye mugufili kɛ ka ɲɛsin awa minnu kɛn bɛ ka jakusa diinɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Nizeriya ale jamana kɔnɔna na ni kunnafoni yɛrɛ sɛbɛntiyara lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛma Donald Trump ale de fɛ ne bɛ dan sigi an ka kunnafoni sigi dumanw na an bɛ ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.